Balimaw, aw ni ko. An bɛ aw fo aw ka filɛliko ɲuman na, ka aw fo aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni aw ka waati cogoya ye. Bi, an bɛ Yanfolila. Yanfolila, an ka dankɔrɔbaw cɛla, dankɔrɔba dɔ bɛ yen ni an bɛ to sɔn k'a kofɔ kuma bɛɛ an ka jɛmukanw na. An bɛ kuma ni a ka dɔnnifin na, ka dɔnni gbɛ, kɛrɛnkɛrɛn na a ka turabu dɔnni ni jiri dɔnni, ka taa se a ka furako dɔnni ma. Dakurunya kelen, ne b'a dɔn ni Jafɛrɛ Musa ye, i n'a fɔ maa caman yɛrɛ fana bɛ a dɔn ni o ye. An ni dankɔrɔba in bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ka na waati kunkurunnin ta ni aw ye. Waati kunkurunnin tali kɔnɔnaw la, an bɛna an da gosi a ka dɔnni rɔ. Kumaba dɔ bɛ yen ni o ye a ka jafɛrɛnko ye. Nka yanni an ka don o kɔnɔnaw la, an bɛna a yɛrɛkun ɲininka, a yɛrɛ a bɔra minnu na, o ni a bɔra yɔrɔ jumɛn, o ni a ye dɔnni sɔrɔ cogo min na, n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don wa, ou bien ni tiɲɛ yɛrɛ fana tɛ, ale wulila ni ka taa ɲɛɲini ka sɔrɔ ka na i sigi a kan. Karamɔgɔ Musa Jakite, i ni ko, i dansɔgɔ. I dansɔgɔ, i ni ko, nba. Tɔgɔ ye Musa Jakite, ka bɔ yan, ka bɔ jɔn ni jɔn na? Ne tɔgɔ ye Musa Jakite, n sigilen don Yanfolila dugukolo sanfɛ. Ne fa tɔgɔ Gawusu Jakite, n ba tɔgɔ ka Awa Tarawele. N sigilen don Wasolon kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛn na Yanfolila kɔnɔ. Karamɔgɔ Musa, an ɲɛ b'a la, dɔnni finman fara dɔnni jɛman kan, denmisɛnninya tɛ a la, a dɔnni bɛ i la kosɛbɛ. Tuma caman, maaw fana bɛna ka na seereyaw yɛrɛ fana di ni an yɛrɛ ni i ka kow ye an yɛrɛ ɲɛna. Ɔ, e ka lɔnni ko nin, i y'a sɔrɔ tiɲɛ wa, ou bien e yɛrɛ kun Musa de y'a kanu ka wuli k'a ɲɛɲini ka na i sigi a kan? Aa, namara faama, ne ka dɔnni, ne m'a sɔrɔ tiɲɛ ye. Ne yɛrɛ kun wulila ka dɔnni ɲɛɲini. A diyara n ye k'a ɲɛɲini, ka tila ka na n sigi a sanfɛ Yanfolila kɔnɔ yan. I dansɔgɔ, i ni ko. Hukumu kɔnɔnaw la, an da tɛna se ka maga i ka dɔnni bɛɛ lajɛlen na. An bɛna kɛrɛnkɛrɛnya na jafɛrɛ min bɛ i fɛ ni i kanu basi don, jafɛrɛ min ni a ye ko caman dilan i ye, jafɛrɛ min ni an yɛrɛ bɛ sigi a seereyaw caman yɛrɛ fana kunna. Jafɛrɛ ko, i donna na cogo di? Alihamudulila, namara faama, i ka ɲininkali diyalen ye kosɛbɛ. Jafɛrɛnko, ne donna jafɛrɛnko la k'a sababu kɛ Fuganikɔ Famori denkɛ Musa ye. A donma kama, ale fɔlɔ de ye kunkuren ta k'a di ne Musa ma. O kɛlen y'a sɔrɔ fura caman bɛ n bolo. Ne fa ko n ma ko ni n bɛ tɔgɔma, ko n ka tɔgɔma tiɲɛ kan, ko n mana tiɲɛ tilen yɔrɔ min na, ko n ka tɔgɔma n'o siraw ye. O don kama, ne ye o kunkurenw jateminɛ, o kunkuren ko kɛra tiɲɛ ye. Fuganikɔ Famori denkɛ Musa, ale sigilen don Nankolonkanko ma. O don kama, n wulila ka tiɲɛ magɛn. Ne ma jafɛrɛn ta kare kɔnɔ, ne ye jafɛrɛn ta fa sunba kɔrɔ. N'i ko manden kɔnɔ yan, farafinna kɔnɔ, tubabula kɔnɔ, n'i ko ko jafɛrɛn, hakili bɛ se yɔrɔ fɔlɔ ma, o ye Cɛran de ye. An b'a dɔn jafɛrɛn bɛ bɔ o yɔrɔw de la farafinna kɔnɔ, faragwɛla kɔnɔ. Dilanyɔrɔ fila t'a la Cɛran kɔ. Ne wulila ka Cɛrankaw magɛn. Ne ka jafɛrɛnko, seereya caman b'a la, c'est-à-dire a ma ta ni nɔgɔ ye. Karamɔgɔ faama yɛrɛ sigilen filɛ nin ye, ne ka fura bɔra n ka so, Fodegbe ka so. I m'a faamuya, fura nin fɛn t'an bolo ka se bi ma. Faama, aw yɛrɛ ye ko caman ye furako nin kɔnɔ. Ala nana sisan, seereya dɔw jɔla aw yɛrɛ ɲɛna furako nin kɔnɔ. Furako, ne tɛ se ka tiɲɛ fɔ ka s'a dan na. Mɔgɔninfin dɔw bɛ ka yala, u bɛ ka fura ta yɔrɔ wɛrɛ ko jafɛrɛn, ka na fura kɔrɔ gosi. Faama, halisa i ma se jafɛrɛn tiɲɛna ma. U bɛ k'a ta kare kɔnɔ, n tɛ taa yɔrɔ fila tɛ jafɛrɛn na Cɛran kɔfɛ, voilà. I dansɔgɔ, i ni ko. I ko ten, taa yɔrɔ fila tɛ jafɛrɛn na Cɛran kɔfɛ. Jafɛrɛn ko in yɛrɛ fana kɔnɔ, i yɛrɛ kun y'a ye jafɛrɛn in sigilen don fɛn, jafɛrɛn i ye fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ni olu da donna a bolo? An filɛ yɔrɔ min na komi bi, ko Musa ko don ni dugusɛjɛ ka jaabiw bɛ bɔ. Kelen kɔni kɛra anw yɛrɛ kun ɲɛna yan sisan, an n'o to wɛnsɛn foroko kɔnɔ, aw yɛrɛ ko ten. Ɔ, jafɛrɛn in jɔyɔrɔw yɛrɛ fana ye fɛn min ye, e ka olu ɲɛfɔ an ye tan. Faama, i dansɔgɔ, ko jafɛrɛn ko, n'i ko ko minnu kɛra su ko ni dugusɛgbɛ cɛ, an bɛ ka filɛ diɲɛ bɛɛ de bolo. Mɔgɔ n bɛ ka kuma, mɔgɔ caman fɛn bɛ ne Musa dɔn bi k'a sababu kɛ jafɛrɛnko nin ye. N y'a dilan mɔgɔ caman ye minnu tulo bɛ n kan na fɛnɛ. N'i ko k'i b'i sigi ko k'o fɔ bɛɛ na, dɔnni ye gindo ye. A ka ca la, i bɛ taa dɔ ta fɔ mun tun b'a ta dabɔ fɔli kama. O de la, n da tɛ se ka don jafɛrɛnko la ka s'a dan na. Minnu kɛra, minnu mana kɛ i yɛrɛ na don min na, an bɛ tali kɛ n'o ye. I b'a ko i yɛrɛ i ye mun fɔ sisan, mun preuve nana yɛrɛ i yɛrɛ la sisan, mun foli nana kɛ i yɛrɛ la sisan, f'an b'o bila wɛnsɛn foroko kɔnɔ. Mɔgɔw dɔnnen don. N'i ko k'i bɛ bɛɛ ta fɔ réseau sanfɛ, a bɛ kɛ i yɛrɛ mangoya sababu ye. Voilà, kɔrɔfɔ min ye o de. Musa, yalima jafɛrɛn bɛ se ka garijɛgɛ ko baaraw kɛ wa, i n'a fɔ nafolo baara ou bien ka garijɛgɛ sanuya? Jafɛrɛn yɛrɛ. ka baara tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Ne yɛrɛ Musa, depuis ka ne kɛ ka n sigi jafɛrɛn kunna, ne ma deli ka worobilen ta k'a la kan ko la ko dennin fara koba kan mun ma kɛ ne yɛrɛ Musa sago ye. I m'a faamuya? Garisɛgɛ bara an fɛ farafinna, furafinna, n'i b'a ɲini, n'i ma se jafɛrɛn bonda la, a ma ɲɛbɔ. N m'a fɔ n k'a furaw tɛ yen dɛ, a furaw bɛ yen, mais ne kɔni fɛ yan, n'i ma se jafɛrɛn bonda la, somaw tulo bɛ n kan na, dɔnnikɛlaw tulo bɛ n kan na. N'i ko ko jafɛrɛn, jafɛrɛn sababu bɔra cogoya min na, dɔnnikɛla kɔrɔba bɛɛ lajɛlen b'a sababu dɔn. I m'a faamuya? N'i bɛ garisɛgɛ ɲini, i bɛ taa garisɛgɛ ɲini jafɛrɛn bonda la. N'i bɛ nafolo ɲini, i bɛ taa nafolo ɲini jafɛrɛn bonda la. N'i bɛ masaya ɲini, faama, i bɛ masaya ɲini jafɛrɛn bonda de la. Faama bi i yɛrɛ bila dɔnnikɛlaw kɔ ka tɔgɔ ma, i na dɔnnikɛla ba fɛn fɛn tɔgɔ mɛn ka se kelen ni fila ni saba ma, i m'a kunkurunin y'u kun, i m'a jafɛrɛn y'u kun, o dɔnnikɛla ka dɔgɔn bi dɛ. Hali n'u m'a fɔ, o dɔnnikɛla ka dɔgɔn bi. An de sigilen don jafɛrɛn ko ma, an b'o de fɛn ɲɛdɔn, an y'o de kalan, an b'o fɛn de dɔn, an b'o de baara kɛ mɔgɔw ye. An m'a tama kɛ yɔrɔ fiyewu. I y'a faamuya? Voilà. Ni n y'a faamuya, i bɛ se ka jafɛrɛn ta k'a bila i bolokɔrɔ so kɔnɔ yen, hali n'i m'a fɔ mɔgɔw ye wa? O bɛ se ka kɛ. Bɛɛ n'a ka fura ta kun don. Dɔw b'a ta mɔgɔninfin mago ɲali kama, dɔw yɛrɛ bɛ fura ta u yɛrɛ ka du dɔrɔn bɛ kunnasigi fura kama, pour que subaga kana se ka tali kɛ, pour que du ka se ka diya. Fura ta kun ka ca, mais anw y'an ta ta de ka na faso bɔ bolo rɔ, ka na baso bɔ bolo rɔ, ka terisira bɔ bolo rɔ, ka kabila bɔ bolo rɔ, mɔgɔninfin kɔnɔrɔ fililenw fɛnɛ ka se ka don jigi kɔrɔ k'u ta an ka fura ye. An ma fura ta an yɛrɛ dɔrɔn pe kama dɛ. Jafɛrɛn ka bon du ma, jafɛrɛn ka bon dugu ma. Ni jafɛrɛn ko jalen, jafɛrɛn ka bon jamana ma. N'a kuma diyara n da, a ka bon jamana ma. Jafɛrɛntigi bɛ lakana min ni don mɔgɔninfin minnu jigi kɔrɔ, faama, a tɛ fɔ k'a ban. I t'a dɔn ko jafɛrɛntigi bɛ jɔyɔrɔ la f'i k'i sigi ne ka Musa ka jafɛrɛn bonda la sɔgɔma yanni fitiri cɛ. Mun mana bɔra, i yɛrɛ bɛna dɔ fɔ mɔgɔw ye. Yan sibagaw bɛ yan dɔn. I y'a faamuya? Bɛɛ n'a ka fura ta kun de don. Ni n y'a faamuya, i bɔra k'a fɔ ko ka n'i miiri nasira la adamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔnaw la, ko n'i ye min di jafɛrɛn ma, ko jafɛrɛn tɛ a seko kɛ o la. Mais e ta in ka teli kojugu. Kuma caman an bɛ na n'a seereya ye, an donna sisan, an bɛnna ni a seereya dɔ ye. Musa, yalima tɛnɛ dɔw bɛ jafɛrɛn na wa? Tɛnɛ bɛ jafɛrɛn na, tɛnɛ bɛ fura la. I m'a faamuya? Jafɛrɛn tana ka ca. Jafɛrɛn juguman fɔlɔ mɔgɔ ma, mɔgɔ min bɛna a yɛrɛ ma kasi a ye, a talen kɔrɔ k'a fɔ a mako kɛ ɲɛbɔ, a ma segin ka na. E faama, an n'o caman bɔ fura bolo yan dɛ. I m'a faamuya? An yɛrɛ ni fura cɛla, jafɛrɛn dilanyɔrɔ fila de ye: cɛ saba tɔn, jama tɔn. Ni cɛ saba tɔn b'i bolo, ale tana ka ca, k'a sababu kɛ a tana kɔntɔrɔn tana bɛ cogoya min na, a tana bɛ o cogoya la cɛ saba tɔn position na. Jama tɔn tana b'a la. I m'a faamuya? A tana kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen, mais n'i ko k'i b'i sigi ko ka a bɛɛ fɔ réseau sanfɛ, a kuma ka ca. An n'an karamɔgɔw bɛ jigin ɲɔgɔn na, or que a tɛ jigin n'a kun bɔ. Ni ɲɛ ma fɔ, ɲɛ tɛ dɔn, k'a sababu kɛ furako nin, u tun ye furako nɔ gosi k'a sababu kɛ buna hadamadenw yɛrɛ ka taabolow ye. Faama, ne tɛ sigilen sɔrɔ dɔrɔn ko fura b'e bolo, n t'a bɔ yɔrɔ ɲini, n b'a ta ka taa n sigi a kunna ko jafɛrɛ. Bɛɛ nin bɛ fura bɔ yɔrɔ la farafinna kɔnɔ mun cɛra ye, o ma mako ɲɛ ye. E bɛ taa fɔ sa ko cɛrankaw ye fura siri ko k'a d'i ma, k'a ma nafa ɲɛ ye, or que e yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛ la, n'i yɛrɛ ka hɔrɔnya cɛ la. Faama, i ma bɔ a di tiɲɛ o kuru lɔgosi kumakanw ye. N'an ma bɔ ka dɔ fɔ mɔgɔninfinw ye, finalement mɔgɔw tɛ bɔ fili kɔnɔ quoi. I m'a faamuya? An ta ma ta kare kɔnɔ. Ne karamɔgɔkɛ yɛrɛ sigilen filɛ nin, Faama Tarawele, tiɲɛ kɔnɔ, ale sigilen filɛ nin. A mana fɔ ko furako namaralen bɛ ne Musa fɛ yan, a tɛ sigi yan bi dɛ. A mana ne nɔfɛ ko seni bɛ ne bolo, a nana n nɔfɛ kalanden karamɔgɔya kama, a sigilen filɛ e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. I m'a faamuya? Jafɛrɛn ko an bɛ se ka dɔ bɔra kan n ta baro tɛ ban, a baro tɛ ban. Fura mana mun k'i yɛrɛ bolo don min na, o y'a ka kɛta de ye. I y'a faamuya? Voilà. I dansɔgɔ. An bɛ segin ka na e ma. An b'a ye kuma caman, Faama Tarawele ka bɔ Cɛnrakaw fɛ yen, dankɔrɔba in, a bɛ kɛ Yanfolila Musa fɛ yan kuma bɛɛ. Karamɔgɔ Faama Tarawele, i ni ko, i dansɔgɔ. I danga se ka bɔ Laginɛ jamana kan ka na Mali kɔnɔ, mais an b'a ye kuma bɛɛ i bɛ na nin dankɔrɔba in nɔfɛ, ni o ye i ka kalanden ye Musa Jakite Benkɛ Yanfolilakaw fɛ yan. Ɔ, kanu sira de don wa, walima halisa kalan bolow de don wa, ou bien mun de don? Mun de b'a to i bɛ na yan kuma bɛɛ ka na nin waati ninnu kɛ yan? Namara faama, o tɛ baasi ye. An na fira ko min a ko ka ca. Mɔgɔ min taara fira ta an fɛ, a ka bon banna si de. Mais bila an wulila ka min magɛn, hali basi ko tɛ, mɔgɔya b'o tigi la. Musa min filɛ nin, a ma kafa, a ma jara. O la to la, mɔgɔ bɛ kanu, i fana ka kanu. K'i ma kɛ kanibaga fɛ, i bonyabaga, i dɔgɔ fɛ dɔ. Musa min nin, a kɛla ne faama fɛ, a kɛla ne faama fana ne kanu. N tɛ fɛn t'a kun, fɛn t'a kun. Ne fa de ko n ma ko faama, fɛntigi dɛ, o to yen, ko fantan dɛ ka di fɛntigi dɛ de. Bani bɛ ko kɛ nafolotigi ye, a y'a f'i ma ko aa, a na nin kɛ ye komi fɛn kun. Mais fantankɛ, i bɛna ka ye ka to degun min na, ka yɛlɛnna ka bɔ position la, a tɛ se ka ɲinɛ kɔ tuguni. Fira ko de quoi, kunberenko ɲa ma, jafalenko ɲa ma. Bi bi nɔ, jamana mara kɛ yen, kunberen tɛ yɔrɔ min dɔn, jafalen tɛ yɔrɔ min dɔn, aa, o jamana ka dɔgɔ dɛ, o ka dɔgɔ. Bon, ne min sigilen nin farafin jamana in ka yan, jamana min ma kɛ ne ma se yɔrɔ min dɔn kunberen ko dɔ, jafalen ko dɔ, a jamana ka dɔgɔ dɛ, farafin jamana in ka yan kɔni. Ne fa ma n na denmisɛnninya ma se jamana min ka jafalen ko dɔ, a ka dɔgɔ dɛ. Bɛɛ n'a kanubaga. Mais bila ne baara bɛɛ ma ka na ka jigin a fɛ yan, sababu ko dɔ de. N tɛ hali n nalen yan, ne siya min kan n ka k'o gambi tile 2 nɔ. Mais jagoya fo ne tɛmɛ ne tɛmɛ ne fɛ fɔlɔ, après ka Bamakɔ fɛ, sababu kanu de. Ale ka seereyaw ye Benkɛ Musa Jakite, Jafɛrɛ Musa, Yanfolilakaw fɛ yan. Nin tun ye ale ka seereya kɛnɛ. Mais Musa, walima Jafɛrɛ bɛ se ka karabali kɛ wa? Karabali n'a ma ɲa i ko k'a bɛ baara caman kɛ, ɔ, an tɛna se k'a fɔ k'an b'an da don caman na, mais min yɛrɛ kun mana jigin ne kun na, ne bɛ e ɲininka o la. Karabali kɛnɛ kan ta, ka ko bali, ka ko dilan, walima ka ko lasabati karabali la joona joona? Faama, i dansɔgɔ. Ko karabali la, Jafɛrɛ karabali kɛla teliya teliya yɛrɛ la kɔni, k'a waati fɔ, k'a waati kɛ fɛnɛ, yɛlɛmacogo foyi t'a la. I dansɔgɔ, i ni ko. Sisan an bɛ fɛ i ka foli laban ko di kanubaw ma, ani ladilikan laban min mana yɛrɛ k'i i yɛrɛ kun bolo. Ne b'a dɔn i ye funankɛni fitinin ye, nka manden kɔrɔma min ni o y'an ka firakow ye, i kɛlen don k'a kanu kosɛbɛ. Hali donsoya yɛrɛ, i yɛrɛ fana i ka di o la kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna ma, baro ta ko wɛrɛ, an da bɛna se o yɔrɔ ninnu ma. Mais ladilikan min mana k'i bolo ani folikan min mana k'i bolo, an ka bi baro ɲɔngiri nin yɔrɔ in na yan. I ni ko. I dansɔgɔ faama. An ka foli bɛ tontigi bɛɛ lajɛlen, firafin tɛgɛbaga, firagbɛ bɔrɔntɔbaga, n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye, tontigi cɛman na, tontigi den a n'a ba. Kɛrɛnkɛrɛnna, n bɛ foli bila ka taa Tiɲɛran dugukolo sanfɛ, ka taa Burulayi n'a dɔgɔw, n ka foli b'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Olu de kelen bɛ dun bi ka jafɛrɛnko ni kunberenko k'a dilan k'a di soma in ma, ka wa soma kanperenya k'a la, k'an tɛ i tɛ malo. Ni n bɛ foli kɛ, n bɛ foli lase yen fɔlɔ ma, ka tila ka foli di karamɔgɔ su a n'a kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ tontigiw ye, an ka tiɲɛ ɲini, an ka segin an ka farafinya dɔɔnin ma. O de b'an dɛmɛ, o de b'an munafan fɛnɛ. Mɔgɔninfin bɛ fɛn min ɲɛdɔn, i tɛ fili o rɔ quoi. N'i ko k'i bɛ sira kura tɔgɔma gungun caman sanfɛ, ni sira kɔrɔ, an hakili la, an bɔlen ko o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, an ka tɔgɔma an ka farafinya dɔnniw kan, o kɔni ka di ne Musa ye. Ne ka denmisɛnninya, ne nin fɛnɛ b'a dɔn, o de fɛnɛ bɛ ka an munafan yɔrɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. N ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen, farafinna kɔnɔ, farajɛla kɔnɔ, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Ka segin ka foli belebele ta k'a di e yɛrɛ Namara faama ma, ka taa se jigiya bulon cɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka se Sogoma Tɔnbili n'a ka cɛdenw ma, ka se alipapu ninnu bɛɛ ma. I dansɔgɔ, nin ko foli min tun bɛ ne bolo, o y'o ye. Karamɔgɔw, aw ni ko, aw dansɔgɔ. Nin tun ye aw tulo garijɛgɛ a n'aw ɲɛ garijɛgɛ ye bi, a ka dankɔrɔbɔ baro kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a bɛ kɛ Jigiya Bulon ka page officielle sanfɛ. Ni Ala sɔnna ma, aw kan bɛn a numéro tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan.